La stabilité, la sécurité et la paix au Sahel ne sont pas seulement une affaire des pays de cette région. Saheli mara a lakanda n'a basigi o maɲi ka kɛ o jamana ninnu dɔrɔn kunkanko ye k'a lakɔrɔkan ko min bi kɛra bi o tamana ka bɔ yɔrɔjan le ka se anw ka jamanaw kɔnɔ. Du phénomène du terrorisme du nord vers le sud du continent. Ce qui se passe aujourd'hui au Sahel, de par ses effets transfrontaliers, est un problème qui met en jeu la paix et la sécurité internationale. Min bi kɛra Saheli jamanaw na bi n'a y'an ka jamana ninnu danfara tɛmɛ o bɛ diɲɛ yɛrɛ basigi a n'a lakanda lomu lama. Ora a ka kan diɲɛ ka jɔyɔrɔ nin na ka nin ko nin minɛ ni bolo fila ye. An kɔni bɛ se k'a fɔ ko baara dɔ kɛra nka tiɲɛ na tɔ y'a jɛn. Au demeurant, je salue l'initiative du président de l'Union africaine et du secrétaire général des Nations Unies de mandater le président Mahamadou Issoufou pour conduire une mission d'évaluation stratégique conjointe Union africaine-ONU sur la sécurité au Sahel. Ni sabura farafina keleyantonba mi Union africaine o ɲamɔgɔ ani diɲɛ keleyantonba Nations Unies ɲamɔgɔ n b'olu fo mun ye Mahamadou Issoufou bila mɔgɔw ɲafɛ k'o kana filɛ Saheli jamana ka lakanda ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan. Diɲɛ bɛ se ka bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min ka Saheli jamana lakanda. Je lance un appel aux partenaires techniques et financiers, bilatéraux et multilatéraux, pour soutenir le plan d'action de la transition adopté le 6 mai dernier. Le Burkina Faso an baara kɛɲɔgɔnw ma a nafɔlɔbɔbagaw ale ni a baara kɛbagaw o k'an dɛmɛ an ye baara min latigɛ an ka fulancɛ fanga taa ɲɛ kora. Burkina Faso jigi bi a baara kɛɲɔgɔnw kan mun b'o dɛmɛ jamana yiriwa kora. Dolari wari miliyari 4 ani kɔ an k'o sɔrɔ. An ka gouvernement a ka fɛta gbɛlɛmaw an y'o baara daminɛ ka ban min bɛna se ka lafiya don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye. An bolo lanlo Burkina Faso teru a n'a baara kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. An ka fulancɛ fanga a hakili b'a a ka wajibiya ko ra jamanadenw ɲafɛ ale ni fana diɲɛ kɛlɛyaton kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɛ. Et partenaires du Burkina Faso. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, les autorités de la transition au Burkina Faso sont conscientes de leurs responsabilités devant le peuple burkinabé et de leurs devoirs vis-à-vis de la communauté internationale.